Abe Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw de sanfɛ ni aw ka kunnafoniyaw wagati selen ye dɔgɔkun furancɛ o kunnafoniyaw an b'a fɔ aw ni ɲantuma a y'aw bisimila kunnafoniya kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla ni ye kibaruya duman ye min kɔni lasera an ka jamana gouvernement o kɔni fɛ o tɛ dɔwɛrɛ kɔni ye fɛn min ye Albatros Energy an ka jamana ɲɛmaw ni o société ba in kɔni sigila ka baaraɲɔgɔnyaw kɔni nundu kura ye minnu yɛrɛ kɔni na annonce yɛrɛ kɛla ka sanga ni avril kalo tile 18 tɛmɛnen ye an ka jamana ministre ɲɛsin énergie ko ma ni o ye Boubacar Diané ye kabini octobre kalo san 2024 fɛn min ye Albatros Energy ale ka baaraw tun ɲɔnkirila an ka jamana kɔnɔna la ni wagati laban na an ka jamana ɲɛmaw segila tuguni ka baaraɲɔgɔnya kɔni dabɔ ni u ye walasa ka se ka EDMSA ka se ka o dɛmɛ cogoya min na ani kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la cogoya min na. Alamisa don su ka dugujɛ kunu juma avril kalo tile 25 la san 2025 a yirala ka fɔ Keɲeba marabolo kɔnɔna la sanubɔ yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ a yirala ka fɔ ko maa 3 olu kɔni bɔnɛna olu na ka sabu kɔni kɛ ni damantigɛ yɛrɛ kɔni firili ye fɛn min ka dɔn ka fɔ ni masiba yɛrɛ kɔni kɛra fɛn min ye Keɲeba marabolo min yɛrɛ o kɔnɔna la a bɛ fɔ o de kɔni ma ko sansatɔ ni o bɛ Keɲeba commune o kɔnɔna la ka sanga ni seerew ka ɲɛfɔliw ye a yira ka fɔ ko ni masiba yɛrɛ kɔni kɛra wagati min na maa dɔw kɔni tun bɛ ka jɔrɔ ni maa minnu kɔni tola damantigɛ kɔnɔna la nka o ma dɔw fana bali ka tɛmɛ ni u ka baaraw kɛli ye a yirala ka fɔ ni wagati laban na damantigɛ kɔni firili barika ka bon kosɛbɛ fɛn min ni damantigɛ kofɔlen na ni min bɛ Keɲeba marabolo o kɔnɔna la. An ka jamana état-major général des armées a bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sanga ni kunungo juma avril kalo tile 25 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 30 bɔɲanko ye min na a ye a yira ka fɔ an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni sera ka to u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔnɔna tɔn ka marabolo kɔnɔna la ni o bɛ Gunda marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou région o kɔnɔna la ka sanga ni fintigilakaw ka wulikajɔ a yirala ka fɔ o kɔni ye dankari kɛ banbagaci wale tigilamaw ka ɲɛmaa maa 3 la ni marabolo fɔlen kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ Samba Diallo la ni ale kɔni ye fɛn min ka chef opposeur d'agent yɛrɛ kɔni ye o kɔfɛ tɛgɛ kɔni kɛra Amadou Bari fana na ni u ko ale ma ko Bura fo ka taa se Ibrahima Diallo o yɛrɛ kɔni ma ni masaba yɛrɛ kɔni tun ye ne kosɛbɛ an ka fintigilakaw olu kɔni fɛ ka sanga ni wulikajɔ kɔni kɛli ye an ka jamana état-major général des armées a ye an ka fintigilakaw ka wulikajɔ kɔni u fo o la kosɛbɛ ka sanga n'u ka baara kɛcogo ɲuman ani u ka précision ye u ka baara o kɔnɔna la an b'a fɔ ala kan ka fintigilakaw fanga se kan ka jamana basigi. Ka sanga ni kunungo juma ye avril kalo tile 25 fɛn min ye DIRPA o kɔnɔna la min yɛrɛ la a directeur ni o ye colonel major Suleiman Damele ale ye kunnafoni di lase dɔ kɔni kɛ min na a lase kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko ni ye a taga lajɛ an ka jamana ni o ye Mali ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɔgɔn ma nɔgɔn kosɛbɛ ni wagati in na min kɛlen bɛ sababu ye Algérie jamana kɔnɔna la a kunnafoni di la fo ka taa se a blogueur a influenceur ani a video manu ma u kɔni bɛ ka kunnafoniya kolon kɔni cari Mali tɔgɔya la min tɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ka Mali jamana kɔni ka o tɔgɔ o tiɲɛ o kama a kɔni ko a bɛ wele da bila ka taa jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma bɛɛ ka jamana kɔni dɛmɛ ni min se ko kɔni min ka da ka a ka ɲɛfɔli la a yira k'a fɔ ko kunnafoni kolon carili min ye kunnafoni di ko kɛlɛ ni a bɛ fɔ ma ko guerre informationnelle ko ka jugu ka tɛmɛ hali kɛlɛ dɔn yɛrɛ fana o yɛrɛ kan min na k'a bɛ wele da kan kɔni bila ka taa jamanaden bɛɛ lajɛlen yɔrɔ bɛɛ ka i seko kɛ walasa an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka colonel major Suleiman Damele lamɛn. Kɛlɛ mun bɛ bibi na o ye guerre informationnelle de ye o ye kunnafoni guerre ye o guerre yɛrɛ ka jugu ni marifa da ye donc o guerre informationnelle jɔn de b'o mɛnɛ an bɛɛ on a des influenceurs donc ne b'a k'a fɔ guerre informationnelle mun bɛ yen bi mɔgɔ kelen ka baara tɛ DIRPA ka baara tɛ gouvernement ka baara tɛ maliyɛn kelen-kelen bɛɛ de kan ka se ka wuli k'i jɔ ka jamana in bɛ se ka sankɔrɔta cogo min jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min na n'u ye kuma jugu fɔ an ma an kana an sigi k'a lajɛ ten an fana bɛ se ka an kɔnɔna ta fɔ cogo cogo pour que k'an ka jamana défend an k'o kɛ quoi parce que bi na an ɲɛ b'a la sur les médias algériens les influenceurs fɛn bɛɛ bɛ kɛ pour que ka Mali tɔgɔ tiɲɛ donc an fana bɛ se ka fɛn fɛn kɛ pour que quand on a narratif en fait c'est quand on connaît pas fait tout comme on a encore des cas donc à bas fait tout comme on a vidéo manu bala influenceur ou bala
blogueur bara beka wuli ki jo Mali bi se ka deme ci ko muna parce que kala mu mandala jihadi kala drontere ambe kala mu na ba fama guerre informationnelle o ka juguni jihadi kala ni donc il faut que bede ka wuli ki jo Malien be ki akli ka kele am se ka ni guerre ni ke ci ko muna ab se ka teme ci ko muna anka même ba do ka fo nan frala nyonga ka akli ka kele mamani nana itwana ibita sojo kembe kirini woye ba maliba ale konna la me domina ina fo bi tungarage munu sigile me jamana ko ka nubu ka war blakana ko ka sojo we nate jo ajo togola hamini joro bana awla ka sawbiya ke jawano service nana awla fi ali kama jawano service ale konna la ingénieur be géométre fene be no ka kalanke ka diplôme ni ka soro ka klaka abarake jawano service mawdo ingénieur bu fe no munu be u ka terrain papier u ka ulu vérifier munu be étude de sol ke an conception du plan o bela jele me jawano service ale konnala ka wardi ki ka sojo dondoni jawano service boke i ka sojo li damine i ma se ka ban jawano service be atol laba iye oni banki sababe partenariat la ibe juruta banki fe ki ka sojo dondoni jawano service ale fe geleya o bana tungarange ukang ala ni jawano service ale sababuya hamini joro koni o bana ka jawano service ale toino i mago be kuna fune werela nega juru sira bamba 00223 79 09 48 48 walma 00223 79 09 46 46 jawano service ka haklina imi demba ya kele so kele kush apinaisa ale kushiye kushi mini anana demasa ulu lafiali kama kush apinaisa akamaga wani ado idena fiye koni doro fene be ala ni ado dena deme nisondia kosebe ka sabuya ke farikolo oye lafiya soro kush apinaisa nya don dena ko ay nyegene bora kushi fe o te kushi api naisi wa ya do idena ko ay den worokoro la boshi o te kushi api naisi de masaw ay kushi api naisi sa akwa galombonda aw mamunu be no ko aw mogo be akamyon fa santala u jabala fle sotiba sotel ko ale masrunyala nega juru sira 90 38 54 64 walma 65 66 58 58 kushi api naisa demasa ulafia amta sekoni donko bina kukani kunafoni abdumaye anga jamana sekoni donko tigilama were koni yoro kadaka anga jamana ministre mnyeshino sekoni donko baraumani oyo ministre en charge de culture et de l'artisanat aleni anga jamana ministre mnyeshino kena yakomani oyo ministre de la santé et du développement social ye olukoni sigi ka foke mina uye ayira ka fo ukoni mina assurance kurado koni sigi senga min koni mina ke sekoni donko tigilama mina be fo mako assurance volontaire pour la culture mi yere konna assurance bina sigi senka sekoni donko walima nyogolo mbola ani anyogona wero olu koni ye ukaseka uyere mo ko bara olu konnal ani de ko wera mun misika ulu soro ka kunafonio datuku hameta gana jamana konnala ayirala ka fo gana sanukota bina ku ka farafina gun konnala gana jamana ale kon be joyoro folola o production kota fanfela fe ori okum konnala gana jamana kon yela selibado ke mina uye ayira ko ka adamne avril kaluk libisa banatala ni o konisira ka ba ko feminye atina daga jamana were mo shi koninye ika fo kibe gana koni jamana sanu o koni labara mi yere la ayirala ka fo alabara li koni kunyebe na di feminye jamana yere koni mana femi société munu yamaru yani akeli abarap na to jamana yere ka bolo ka femi ka don ka fo alabarali fo kata se al ferili oni akonya wera uluma ka kunafonia kunche femi ye papa François yere koni ni mina aleika kalifa minala la kasangani tene don temelinyi o kama bi sibiri avril kalukli muga ani woro aleka janaja konyo obega ke Argentine jamana yere o koni ka mina je fanta anani chrétientine tigla ma bela jaralen koni willindo ka jomunu sincera ka sekene ka ani munu koni meka o ka shukonyo koni ke ka uto usigorola mina alega shukonyo koni bega ke bi amedu wa udo ke alaka ka sayaku akomo koula aku chrétientine tiglama kelingen bela jiral na kasaya kama lafiyai ine be daski ke aka video ko français kuno funyo la ofulino akala meliko nyuma na haukambe do were alaka shi jogo makono kanga jamana basiki